Keriba Samake, Isufa Nimbolo B, Obebe, Gale, Bisomalena, facilité Zebe, Awo, Neira Bologna Folo, encore le fondement, Awo, Akabi Boli, facilité Zebemba, ML Kone, Awo, Keriba Samake, ML Kone Ko, Akwangata, Miye Karoka for Maliba, Awo, Akwanga Kula Jeji Jema Jolena Kwe, Sabula Nia Takalaje, Anga Jamana Bam Maliba, Awo, Keriba Kafolindo, Anga Salia Sumba Bolokwe, coup d'État, Ako Tienindo Kanyesi Jamana Makwe, coup d'État, Ako ye crime belebeleye, mi Nalekanga Nyangi, Nakanka Aywa Kon, Anga Jamana Babolokwe, Sabula Anga Salia Sumba Kobo Kovo, Ako Keriba Samake, Ako ni yata kalaje bi abi kosege mbolu da kwe ako anga sare su mi awa ni malien de achama na lu jeli bora nove keriba ko ya sebende kwe asare su yere kon la ako miye le coup d'état était considéré comme un crime imprescriptible devant la Constitution et ses auteurs méritent des sanctions exemplaires. Keriba, ako ni yata kalaje, ako miye kuletai, anga sara sumba ko, sara sumba ni malien jeli bora nove, nakera samba kele, sanke me kononton, ebi kononton ane fla, keriba ko yi kala kande kwe, ako miye ikalo ka fo kuletai, keriba ko jamana deun ka kelendo olu kontrol la kwe, ko kelendo ay jamana deun, keriba ko ni kuleta ke, akeriba kini nyangili mbao ka kwe, ko dili demango. Ako okera sanjume ani biche kwe Keriba Samake ako coup d'état anga jamana kono keriba kabelinga ke ko wara kwe sabula mamu mona coup d'état ke Keriba Samake ko abelinga ke anga jamana kono bi kabelinga ke promotion ka di coup d'état ke la o makwe sabula buseka fanga solo tuko mi ako abe ko se kimbele da kwe Keriba ko ni alla je ako mi ikalo ka fo colonel Duruwe awa no lube asimi koita anan novembre ko fo akuye ay way kalo ka fo gouvernement démocratique no ye Elaji Ibrahim Boubacar Keïta ye kaka gouvernement ka dankari ala kwe gouvernement démocratique aka dankari Allah keriba ko sanfla ko fe bi ako colonel na novembre akeriba ko kuleta au ka beninka aywa ikalo ka promotion olu bolo bi kwe Keriba Samake mi nabu sama awa ni kushe fanga makwe akoni ya takalaje ako anga jamana bakono okuleta duru wa independence ale ni biche anga yerama horonya ta ani biche kuleta duru ako kuleta duru kelengel na bela jele Keriba Samake kwasi manyangi koi ako ni alla jebi minye kalo ka fo Moussa Traoré, général Moussa Traoré, akwa ye dankari, awa ikalo ka vo premier président du Mali, Nobe Modibo Keïta Kovo, oka fanga la koi, okera awa ikalo ka vo Samba Kele, sankeme kononton, awa bi woro nani, namba foma 1968, akoni alaje bi Keriba Samake, 100 ans kofe. Ako awa yela mamado ko la koi ako o Moussa Traoré ko ye ay way karo ko fo samuga ani sabake awa fanga la koi jamana namfolo anan novembre kele ba ko ya trangi akadu e tuko mina ako fo imase ka bola koi ako ni alla jebi ako be wulanga tabweka ni kana se ay way karo ka fo samba fla ani sam fla ma koi ako ni ye kalo ka fo Amadou Toumani Touré ako ye dankari koi ni e kalo ka fo Modibo Keïta aleka fanga la ako Amadou Toumani Touré ako Keriba Samake ka transition ke awa transition ke ka aywa ya famadelu ke jamana yere ya faruma koi otari munu kana 100 ans ko chongo fanga la Keriba Samake ko kuma ko promotion longwa eka fanga soro military fikia kuleta leke koi e munu kana ako ni atakalaje bi ako miye ikaro ka fo Amadou Toumani Touré ako kuleta mi awana le kuma manga fo koi no ye aywa Amadou Aya Sanugo ako le dankari ikaro ka fo Amadou Toumani Touré o ka fanga la koi Keriba o kuleta mau
akolu autoproclamé koyi ka kɛ général ye an ka jamana kɔnɔ ako ali bi o général jara bolu kana ka yala koyi promotion yɛrɛ sumakɛ waziri de zemango ako ni alta kalaje bi ako kɛlen do gɛlɛya bay koyi ako gato tila don wa i kalaje ka bibi min mana kule ta kɛ bonjour au partage de gâteau yɛrɛ sumakɛ ako min ye kalo ka fɔ le 5 colonel yɛrɛ sumakɛ ko bi sigasi t'a la koyi nous ne venons pas ko Mali ay way kalo ka fɔ a barakɛyɔrɔ ba bɛɛ lajɛlen a tilalen d'u bolo koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ secteur ni ayiwa ni dumuni bɛ kɛ yen bi a k'i kalo ka fɔ le colonel Asimi Goïta a n'a nɔfɛmaw a kɛlɛba k'u u bɛ tila ni ɲɔgɔn cɛ bi koyi a ko ni i y'a ta k'a lajɛ kɛlɛba sɔrɔ u bɛ na ni kumakan o kumakan ye o kumakanw k'olu tɛ bonya koyi yala an ka jamana kɔnɔ minnu bɛ coup d'état kɛ u bɛ bɔnbɔn de don an da wa k'an nɛgɛn k'an nasigi an kɔni nana fanga ma d'an ye koyi yɛrɛ sumakɛ aw kan bɛ waati kɛ ka kow labɛn ka taa aw bɛ labɛn minnu kɛ min bɛ fɔ ayiwa a bɛ tɛmɛ o kan koyi min ye kalo ka fɔ le 5 colonel yɛrɛ sumakɛ k'olu nana kalo 18 o kɛra ho la kuma la ka tɛmɛ o banna pewu a kan bɛ kalo ka fɔ san 5 ɲinina o ma sɔrɔ o ye tiɲɛ koyi a ko mɛ ko i kalo ka fɔ ni kalo 24 ye aw kɛlɛba ko fana tɛnkunnen b'u la bi koyi kɛlɛba sumakɛ desama k'a b'a yɛrɛ ɲininka koyi yala tali ko bɛ ninnu kɔnɔ wa n'i y'a ta k'a lajɛ kɛlɛba sumakɛ k'u ka wulikajɔ an'u ka baara a ko a nana se ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ CNT ma koyi min ye bulonba kɔnɔma ye kɛlɛba sumakɛ ka sariyasun ta koyi sariyasun minnu n'o b'u yamaruya bi kɛlɛba sumakɛ u ka to fanga la koyi kalo 4 bunakun yanni ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ fanga ka ban kɛlɛba k'i bɛ se ka bɔ ka démissionner k'i labɛn awa kana fanga la koyi waziri de zemango a ko a bɛ kangari gɛlɛn da koyi ML Kone a ko min ka di golo masilen tabaw la bi kɛlɛba sumakɛ o tɛ ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ transition kɛlɛba o kana ban koyi sabula ni transition banna a ko min ye maliyɛn k'i b'o dɔn koyi kana yɛlɛma ka sigi fanga la k'u ka Amadu Tumani Ture ɲininka koyi ko maliyɛnw ma to a la koyi malikɛ bɛɛ lajɛlen ma an bɛ sa nɔfɛ a ko mɛ ko a taara cogo di parce que y'a yɛrɛ ɲininka koyi a ko bi a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ɲininkali a y'a tɛnku ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ jamanadenw na koyi Adama Kulubali n'ale ouvrier a ko tiɲɛ yɛrɛ la min ye golo masilen taba ninnu ye min da ka d'aw la a ye élection ɲɛnama kɛ koyi aw ka jamana sécuriser aw ka minɛnw cɛ awa ka taa kan kɔnɔ n'aw seginna ka na a jamanadenw ma b'u dɔn koyi a ko min n'ale bɛ to transition kɔnɔ a k'i k'a dɔn k'a fɔ fanga bunakun kan kɛlɛba n'i nana démocratiquement i nana ɲa o ɲa ma sa komi Amadu nana cogo min na maa t'i kɔ i ni maa t'i ɲɔgɔn fɛ ka na parti politiques bɛɛ dafiri ka kɛ fanga ye kɛlɛba ko maliyɛnw tɛ to yen dɛ patiri an y'a ta ni ka bɔ le fondement kɔnɔ a ka bi bɔli Vasili Sɛbɛnba ML Kone an ka foli b'a ye an k'i ta Isufa Mali Tribune ale ka bi bɔlen o bɛ n bolo kɔrɔ i da sera lakana min ma ani lakanabaliya min ma a y'a da se o ma koyi Isufa min ye lakana ye Mali kɔnɔ yan Isufa ɲɛdimi tɛ kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don koyi Isufa min b'a ko kɔnɔ Isufa an man tugu k'a ɲɛ tugu a kan de n'o tɛ a tiɲɛw olu dɔɔnin don ka sababu kɛ an yɛrɛ kunkanko don koyi Mali Tribune ale ye wulikajɔ kɛ ka ɲininkaliw kɛ yɔrɔ caman na Isufa mɔgɔ kelen hakili kelen mɔgɔ fila hakili fila o sera an balimakɛ min ma ni ale tɔgɔ ye ko Muhamɛd Amara ni sociologue don ale ye ka maa adamaden dɔn ka adamaden tagabolo dɔn ka adamaden hakilinaw dɔn a y'o kalan a y'o sɛbɛkɔrɔ yakubaya ale fɛ yen koyi Muhamɛd Aidara ale ye a ɲininkara Mali Tribune maaw fɛ a ye jaabili kɛ u fɛ koyi ɲininkali min ni o tɛnkuna a la o ye ka yira k'a fɔ ko Mali ko a bilama ko lakana ko a bɛ ka lagosi ka taa fɛ koyi jango Mali camancɛla a n'a worodugu yan fan fɛ Isufa o y'a yira k'a fɔ ko bingani ko olu bɛ ka caya o yɔrɔw bɛ yɔrɔw la bi olu ka jugu hali ni kasoladenw ye ka sababu kɛ mɔgɔ tɛ se ka don mɔgɔ tɛ se ka bɔ ko nin gɛlɛyaba in ni a bɛ Mali kɔnɔ bi k'a daminɛ ni jatigɛ wale ninnu ye fo kana se Mali yɛrɛ fo ka a lagosi bi u ye ɲininkali tɛnku a la ko mun de bɛ se ka na ni nin ye ko a ye jaabili kɛ ko ye Muhamɛd Aidara kɔni a y'a yira k'a fɔ ko ale ye maa min ye ale bɛ dɔɔnin dɔn Mali kan ko ye ka sababu kɛ a ye gafe caman bɔ o gafe ninnu yɛrɛ da sera olu dɔw tɔgɔ ma yɛrɛ o kɔrɔ ko tiɲɛ na k'a bɛ Mali dɔn
Mohamed Aidara a ma dajiw la kunun ko yi a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi Mali ale lakanabaliya a yakubari no toga min na ko dɔ bɛ se k'a fɔ a la ko ye ko fɔ ni mɔgɔ min siranna ni mɔgɔ min dun siranna k'o fɔ ko e tɛ faso ka ɲɛtaga fɛ ko hakaja a kɔ min bɛ bɔ o kɔ a y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ ko Mali yɛrɛ n'i ye Mali ta k'a lajɛ Isufa ko Mali ka bon kosɛbɛ ko Mali ka bonya ko o tɛ se ka to togo si la ko an ka golo masirilen tabaw ka se ka Mali k'a lakana ka ɲa ko ni min y'o fɔ ko walahi ko i bɛ fasoden juguya kan de la ko n'o tɛ an ka golo masirilen tabaw minnu bɛ an bolo yan nin ye ko u ka dɔgɔn Mali lakanani na ka kɛ Mali sago ye ko tiɲɛ fɔ teri tɛ teri sago ye ko ka ni minnu bɛ ɲɛmaayaw la olu n'u kɛrɛfɛmɔgɔw olu ta ye ka ɲɛmaaw ko olu ni dengɔ kumaw fɔ u ye ale Mohamed ale kɔni ye nin min fɔ nin ye lakanabaliya kɔni bɛɛ b'a dɔn k'a ɲɔ ɲalen don Mali kɔnɔ yan koyi ko n'i y'a jateminɛ k'a kunba fɔlɔ ko o de ye koyi ko a m'a fɔ ko an ka golo masirilenw tɛ baara la dɛ k'u bɛ baara la ko n'o tɛ ko min kɔni fɔlen don ka jɛya ko u ka dɔgɔn u kan ka se hakɛya min ma walasa Mali ka lakana ka sababu kɛ Mali ka bon cogo min na ko u ma surunya o de la a y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ wagati cɛ ninnu tɛmɛnen ninnu na Barikani ni Takuba ko olu seginnen ko olu tun bɛ jɔyɔrɔ min na ko olu jɔyɔrɔ ninnu k'olu bɛɛ lankoloyalen don bi ko jɔn de bɛ yen bi na ka lakana kɛ yen nɔ ko banbaganciw de bɛ yen bi k'u sago don buna adamadenw na Isufa piɲɛli damatɛmɛ wale o de waleyalen don ye kɔsana in n'a ye ko min tɛ ka fara a kan ko o tɛ ka bɔ a la ko an mago bɛ minɛn minnu na ko o minɛn jɔnjɔnw kuma kɔni bɛ ka kɛ ayiwa ko a kɛra cogo cogo kɔni o minɛn jɔnjɔn ko ala an ma surunya olu la koyi ka sababu kɛ an ka golo masirilenw tabaw ko olu mago bɛ minɛnw na minɛn minnu ni olu bɛ se ka taa banbaganciw ka taa u ɲini ka t'u sɔrɔ u jabalaw la u dogo juguw ka taa u bɔ wo kɔnɔ ko o se t'an ka golo masirilen tabaw ye koyi ko o minɛn t'u bolo koyi ko ale kɔni b'i da se nin yɔrɔ ninnu ma ko n'i y'a jateminɛ an ni jɛkuluya minnu tun b'an ni kɛlɛbolo caman ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛɛ tiɲɛnen de filɛ nin ye ko an k'an sigi k'a lajɛ ale kɔni ka laɲini tɛ koyi n'i y'a jateminɛ ko ni min tɛ ka juguya n'a tɛ ka juguya fɛn tɛ ka bɔ a la ko hali an ni kɛrɛfɛ jamana minnu ni an n'olu kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma kosɛbɛ Niger ni Burkina ninnu ko o jɛɲɔgɔnya ninnu k'olu sɛbɛkɔrɔ banbannen tɛ koyi ale kɔni da se nin yɔrɔ ninnu ma u y'a yira a la k'a fɔ ko ko a dun bɛ ka fɔ sanga ani waati ko armée monte en puissance ko armée monte en puissance ko o kɔni ko o ye dala kuma ye ko n'o tɛ ko n'i y'a jateminɛ Isufa armée monte en puissance ko ale kɔni bolo ko kɔrɔ ye mun ye k'an ka golo masirilen taba mɔgɔ kelen kana fa n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko olu an yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko armée monte en puissance ko o armée kelenw de kan ka wulikajɔ kɛ ka mɔgɔw munafa Isufa kɛlɛ o ka k'a kɛcogo la banbaganciw olu dangakari olu ka waleyaw la nka ale yɛrɛ n'a fɔra k'a fɔ ko ala an ka golo masirilen taba kelen binna armée monte en puissance k'ale bolo ko dala kuma de don koyi ko ale kɔni bɛ nin yɔrɔ ninnu fɔ a y'u sɛbɛkɔrɔ fɔ ko Isufa ka yira k'a fɔ ko tiɲɛfɔ teri ye ko o tɛ teri ye sa Mali tribune ale ka fɔlen don ka ɲɛsin Mohamed Amara ɲininkali minnu tɛnkura la a jaabiw ka ca Isufa an bɛ dan yan babu ɲala kɛriba parce que sɛbɛn bɛ n bolo yɛlɛma indépendant a ka bi sɔgɔmada na bɔli parce que sɛbɛnba a jara a ko n'i y'a lajɛ bi kɛriba Samake a ko min ye kalo k'a fɔ Côte d'Ivoire golo masirilen tabaw ma bi 49 ko n'u jɔra Bamakɔ yan nɔ kɛriba ko ka olu kɛ mercenaires ye an ka gouvernement u ka communiqué la koyi kɛriba ko n'i y'a lajɛ bi ko i kalo k'a fɔ bɛɛ kan ka ji kɛ jinin dɔ k'i koli ji la koyi yaasa nin ko a bi suma cogo min a ko mɛ ko n'i y'a lajɛ a ko dɔ de bɛ ka fara ko ni a gɛlɛya kan koyi a ko min ye kalo k'a fɔ mercredi don a ko ni i kalo k'a fɔ Côte d'Ivoire golo masirilen taba tɔtɔlen min tun b'u kɔfɛ yan nɔ n'o bɛ 7e contingent ko fɔ o kɛriba ko nin 8e de nalen ye koyi a ko 7e contingent min bɛ yan
kan a ko olu tun taara min ye i ka dɔn k'a fɔ u ka golo masilen taba 16 o tor'u kɔfɛ yan nɔ n'olu bɛ ayiwa u ka minɛnw na kɔlɔsi ko ye minɛn minnu bɛ les membres des éléments nationaux des soutiens Keriba Samake ko k'olu ka golo masilen taba minnu n'olu bɛ minɛn na kɔlɔsi la yan nɔ a ko Mali anw ka jamanaba a k'u ye sɛbɛn da olu kan ko ye bɛɛ ni sɛbɛn exclusion Keriba Samake ko n'i y'a ta k'a lajɛ mercredi don a k'olu fana gbɛnna ko ye k'u ka dugu bila Keriba sɛbɛn ko a ko nin ye gɛlɛyaba ye ko ye ani an voisinw cɛ Keriba ko a tɔ bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ ko ye ale ka laɲini na a ka sababu la Keriba Samake ko min ye i ka dɔn k'a fɔ nin jamanaba fila awa bɛnkanw b'u ni ɲɔgɔn cɛ jamanaba fila min awa n'u u maaw ayiwa u donn'u ni ɲɔgɔn na kojugu furuw b'u ni ɲɔgɔn cɛ adamadenyaw bɛ yen ko ye a ko k'o yɔrɔ in lajɛ min ye ka dɔn k'a fɔ nin ko Keriba ko a ka kɛ jisumalen ko ye yaasa jamanaba fila in b'a yɛrɛ sɔrɔ ko ye sinon ko a ko bɛ taa cogo min a tango a Keriba ko a laban a ko a bɛ kɛ gɛlɛya ye ko ye a ko ni dun y'a lajɛ min ye ka dɔn k'a fɔ Mali ka communiqué o y'a yira de k'a fɔ min ye Mali ka ministre de l'administration territoriale ye a ko ale yira jabaraninw sanfɛ ko ye Keriba Samake ni k'a yira k'a fɔ nin maa 49 ko o bɛ mercenaire ale minɛn de kɔnɔ bi ko ye a ko ni dun y'a lajɛ min ye ka dɔn k'a fɔ anw ka Maliba ye a Keriba Samake o ka déclaration kɔfɛ a min ye Côte d'Ivoire ye ale fana bɔra ni ka fɔli kɛ ko ye k'a yira k'a fɔ olu ka golo masilen tabaw don 8e contingent minnu n'u kan ka na 7e relevé Keriba a ko ninnu ayiwa i ka dɔn k'a fɔ a nkalontigɛla fan dɔw fɛ k'a tiɲɛtigiya fan dɔw fɛ min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ onisiɲɛw yɛrɛ ye a tiɲɛtigira fan dɔw fɛ min ye loni yɛrɛ ye ayiwa a nkalontigiya fan dɔw fɛ a ko Keriba ko ninnu bɛɛ lajɛlen bi a ko kumaw bɛ ka ɲɔgɔn faamuya ko ye kumaw bɛ ka ɲɔgɔn ta Keriba ko fɛn fɛn bɛnnen don nin na o de ye sigi ka fɔ ye ko ye Mali ani Côte d'Ivoire cɛ yaasa ayiwa i ka dɔn k'a fɔ a ko a kana tɛmɛ a dan kan Fasili an y'a ta ni ka bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli Keriba an bɛ to indépendant kɔnɔ halisa ka yira k'a fɔ kunnafoni n'a nasira la Keriba indépendant y'a yira Fasili Sɛbɛnba la rédaction a ko n'i y'a lajɛ bi Keriba min ye an ka DEF tɛmɛnen awa ko maa 13 Keriba ko tɛgɛ dara olu kan koyi awa sunali bolo kan min ye produit ye DEF la a ko n'i y'a lajɛ bi Keriba ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ an ka jamana kɔnɔ koyi ko nin ka kɛ ni ayiwa DEF a kuma bɛ fɔ waati bɛɛ examen fɛn bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ a ko fraude bɛ caya examenw la a kumaw bɛ fɔ ka maa dɔw minɛ u ma minɛ Keriba ko u bɛ bila ten koyi a ko ni dun y'a lajɛ bi ni maa 13 min ani sɔɔni dar'u kan Keriba k'u ka ayiwa i ka dɔn k'a fɔ u ka kiiri k'a daminɛna koyi kiiri daminɛna awa communicati ale tribunal la district de Bamako kɔnɔ a ko n'i y'a lajɛ bi ko kiiri k'ale daminɛna i ka dɔn k'a fɔ a tɔgɔ ye di juillet kalo ale tile 13 maa 13 juillet kalo tile 13 ko baaraw daminɛna koyi Keriba a kiiri bɛ senna halisa a ko n'i y'a lajɛ bi min ye ministère de l'éducation ye Keriba k'u ma nin ko u m'a bila daga u m'a bila u ma ko minɛ denmisɛnninyala koyi u y'a ko minɛ n'u barika yɛrɛ ye koyi sabula min ye ministère de l'éducation ye Keriba Samake ko ale chef de cabinet ani conseiller juridique ani membre de cellule de la communication a ko olu de bɛ ka olu représenter koyi Keriba k'a ko kɛ sɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ ye koyi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ a Keriba ko kana k'an ka jamana kɔnɔ koyi ministre k'ale sɔnni da kan koyi k'a fɔ fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ examenw ye a bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ bi examen jɛlenw maa jɛlenw maa minnu Keriba n'u ka kalan bɔ u kunna koyi fraude a k'a bɛ dan sigi o la ayiwa Fasili an y'a ta ni ka bɔ ayiwa indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli Fasili Sɛbɛnba la rédaction an ka foli k'o ye Keriba Samake an ka maa welelen ale ye kɛlɛ sɔrɔ o kɛra Mamadou Kida ingénieur d'aviation civile, transfert de technologie, expert en la matière, avant pour le produit, Aba an sɔn ko di basi tɛ tɔɔrɔ si tɛ an b'i seliba kalo la micro b'i bolo foli seliba k'a ɲɛsin ayiwa jamanadenw ma Kita
Nga foli bebe ka direction awoy Kiriba l'Américain be Bakobila ala ka tile hɛrɛ d'an amin ya rabbi seliba tɛmɛna bi ye an ka rencontre fɔlɔ ye kosɛbɛ n bɛ a ɲini ala fɛ a ka Mali dɛmɛ wallahi ala n b'a ɲini ala fɛ yani san wɛrɛ seliba cɛ gɛlɛya fɛn bɛ Mali kan a k'o bɔ Mali kan ala ka hinɛ an ka cɛba fɛn fɛn sara a Mali gɛlɛya la ala ka hinɛ bɛɛ la ala ka san wɛrɛ seliba yira an bɛɛ lajɛlen na an bɛ yɛrɛ fɔ k'i waleɲumandɔn ala ka san hɛrɛ caya amina ka sini kɛnɛ ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma amina ala ka mɛn ayiwa nin baara in kunna ka jamanadenw k'u kunnafoni amina ka jamanaden n'i y'a mɛn ko kunnafoni dɔ de bɛ bɔ dibi la koyi ka yelen c'u ɲɛkɔrɔ Mamadu Kida an y'a ye k'a fɔ waleya min kɛra tile fila in na aéroport la min ye Bamakɔ Seni kofɔ o b'a jira k'a fɔ transfert de technologie parce que an b'o bolo de kan an y'a ye kunnafoni cari la kojugu namara bugu sanfɛ kunnafoni cacɛra kojugu matigiya bugu sanfɛ yanni ayiwa kunnafoni ka bɔ a bɔyɔrɔ yɛrɛ la a tɛ kɔlɔlɔ se jamana ma wa transfert de technologie a nana cogo an ka jamana kɔnɔ a faamuya aw a ma faamuya bisimila i ka ɲininkali la an bɛ événement min na bibi na n'o ye n b'a fɔ cogo min na cɛ minnu minɛna les militaires ivoiriens n'u minɛna aéroport la olu ka na information minnu bɛ kan ka circuler transfert technologie ka baara min yero kɔnɔ avantage na inconvénient n'a sɔrɔ i ka question a labɛnnen don kɔnɔna la hakili la événement min kɛra événement min do c'est un événement qui doit concerner l'État malien. Quand un événement concerne un pays comme l'État malien, faire information ka bɔ en avance par des structures non étatiques, charia kan ka o yɔrɔ lajɛ diɲɛma jɔ de la. Bibina hakila yani État malien ka ni événement ninnu ɲɛfɔ an ye ni incident in ɲɛfɔ an ye hakila an ye mailing kɛ tile fila bɛɛ bɛ kan k'i ta fɔ nkalon caman yɛrɛ tigɛra a kɔnɔ n'i y'a jateminɛ o min filɛ yen ta a bɛ kɛla ko dɔ de kama minnu bɛ kan ka kɛ u b'a kɛla u yɛrɛ de ka ko kama wa jamana hɛrɛ kama wa ou bien minnu bɛ kan ka jamana mara u bɛ kan ka k'olu de kama f'an ka ɲɔgɔn ɲininka mɔgɔ i tɛ fɛn min dɔn i ma yamaruya ka fɛn min fɔ n'i y'i yɛrɛ ko o fɔbaga ye i ye fili y'i sɔrɔ i tilala tuguni k'i ka fili ka rectifier i ye jamana bila degun kɔnɔ i y'a bila degun kɔnɔ dɛ sariya kan ka mun fɔ o la n'i bɛ kuma i kan ka kuma n'o sariya ka hokumu kɔnɔna ye ninnu tɔgɔw ye video manu de ye en principe Mali video manu n'i y'a jateminɛ u bɛ kuma réseaux sociaux de kan bon réseaux sociaux ninnu fana n'u kuman'o kan u bɛ crédit de san ka internet yi capter mais o min filɛ yen ta est-ce que o b'u yamaruya ko ka u yɛrɛ bɔ i n'a fɔ u bɛ télévision kɔnɔ est-ce que u b'u yamaruya ka kuma fɔ min bɛ jamana kunko kan est-ce que yamaruya b'o la n'o yamaruya t'o la an ka sariya minnu bɛ kan k'an ka sariya bato ka daminɛ procureur la nin y'u ka baara dɔ de hakili la o ye baara kɛ ninnu na n'o mɔgɔ minnu kumana ka nɛni kɛ mais mɔgɔ man ka fɛn fɔ jamana kunkanko la k'a sɔrɔ i ma yamaruya o ka jugu n'o nɛni ye o tɔ la o kuma de ka di hali olu procureur ye wa ou bien o kuma minnu filɛ nin ye a bɛ jamana dɛmɛ olu bolo de wa ne bɛ procureur bɛɛ de interpeller parce que procureur y'u yɛrɛ autosaisi dans beaucoup d'affaires au Mali et aujourd'hui procureur k'u yɛrɛ autosaisi n y'a mɛn kɔlɔlɔ ninnu kan ko incident kɔnɔna la ni militaire ninnu nana d'abord u nana cogo min na avion minnu fɛ o avion ninnu yɛrɛ tɛ o tɛ tiɲɛ ye u nana ba min fɛ o tɛ tiɲɛ u y'a fɔ k'a sɔrɔ
État malien n'a pas parlé. Mais on nous fait une information midi. Quel est le rôle de la justice malienne? Qu'au incident qu'on a là, et le groupement est venu par une compagnie aérienne qui est au Mali. Mais malheureusement, on en a démenti qu'on a par une autre structure qui est installée au Mali. Ni ni tof là la dje, te cligné, jamana doum la fili là. Ni jamana doum ka jamana nyamro place là. Kuka kuma fo jamana doum nyana. Kasurema ya Maria, il veut fili là. Il est charia soso. Ni kuma fona fo, nous te cligné. Il est kafo big. Tu sininga fo cha sharia bi nomi donc be procureur demander ou ka wili ka joke ni che munun fle ka kumata ou ka dankara la et nya jete mine transfert de technologie anana mbarande dans le cadre de communication antadon a matériel fin a bebora jamana wéré de la et a bora jamana mununa prenons l'exemple la Chine, il y a pas de vidéoman en Chine. Prenons l'exemple la Russie, il y a pas de vidéoman en Russie. Prenons l'exemple les grands pays, il y a pas de vidéoman. Et ces pays ni à la guerre, les vidéoman ne parlent jamais en avance sur la situation d'un État dans les réseaux sociaux. Hakili la et Goro mi feni no biga ngake Mali la muna abiga ngake Mali la mais dans quel but, dans quel intérêt pour le pays en Mali donné nan siglimbe no information ka nga bo en siglimbe ka kono yorom na qui est national et qui est officiel mais le mot national et le mot officiel est négligé au Mali ici anya me incident qu'on a là le mot mercenaire. Je pense qu'il n'a pas mercenaire. Il y a déjà une étude bien détaillée pour démontrer qu'il y a les faits mercenaires qui sont déjà édictés. C'est après l'annonce officielle de l'État malien qu'on a compris qu'il y avait des mercenaires. Mais mon mercenaire boira en avance. En avance. Et je lance un appel encore au procureur de la République de auto-saisir cette affaire. Et à Foratugni, information qu'on a là par les vidéomans, que Surassou est dans extérieur là, et que au Minifleni au Weleli là, parce qu'il y a des troupes qui ont été arrêtées dans une région du Mali, et que ces troupes là portent des armes lourdes. Après, il y a démenti. Bon, là, mais le moment où il y a des gens kana ye vidéomanu le premier ministre la tira ni gele jamana yɛrɛ mara cogo la vidéomanu le premier ministre la trop an ka tiɲɛ fɔ usalen don a kama yɛrɛ hakili la ale ka fɛn bɛɛ bɛ vidéo de sanfɛ a tira ni kɔlɔlɔ jamana kɔnɔ wa an ka tiɲɛ fɔ i ka ɲininkali diyara ye hakili la vidéomanu u bɛ kan ka minnu ka publicité kɛ a diyara olu de ye donc il y a obligatoirement un lien commun entre eux. Et Hakila, l'autorité malienne, quand on a ambition, on a un résultat à attendre. Mais le résultat ne se fait pas par publicité. Il faut que ça soit clair. Ami faut qu'il y ait un moment où faut bis wala nanga ma wala mamalou kida ingénieur d'aviation civile bien aviation kida aya avion min nanani avion wula ro jumena anana ji ro jumena okuma mesaria la olu donin tewa avion se ka jamana civile faut kana ji anga aéroport kono olu nyew donin tewa en tant que ingénieur d'aviation civile amani wala famale il y a une aviation là, atterrissage, autorisation de survol et autorisation d'atterrissage. Hakili la incident muflé kana Mali là. Ni termes fla. L'actualité oblige. Les deux premiers termes. Les deux premiers termes. Les professionnels, les travailleurs de ces domaines-là. Vous basez une terme fla de cas. Et autorisation de survol. N'y a mais avion BC Mali là. Autorisation de survol.
Et pour descendre à Bamako, être autorisé à descendre à Bamako, ça c'est aussi autorisation d'atterrissage. Et ce document-là sort directement de l'autorité compétente. Et Nia déterminé pour demander une autorisation spéciale d'un avion qui quitte. Prenons l'exemple Ouagadougou pour venir à Bamako. Il va ta demande la aviation civile là. Demande de déposer toutes les informations de l'avion, les buts de vol de l'avion, les conditions de vol de l'avion, le propriétaire de l'avion et la demande sort de là-bas. Je pars sous le contrôle de l'aviation civile qui est représentée par l'ANAC. Sous leur contrôle en tant que consultant et en tant que personne qui a déjà fait des demandes d'autorisation de survol et d'atterrissage. Il faut qu'on précise. Le directeur, je lui salue aujourd'hui. Je sais que le survol atterrissage a dit tant que toutes les procédures aéronautiques ne sont pas respectées pour cette demande. Et là, à Seraye, ils vont envoyer à l'armée de l'air. Et l'armée de l'air aussi donne son accord. Et les deux pays donnent leur accord. Et à travers la SECNA, donc autorisation, décollage et survol et atterrissage à Tissékake, tant que les deux pays n'ont pas été informés. Les deux pays qui sont dans le domaine précis qui est l'aviation. L'aviation civile du Mali et l'aviation civile de Ouaga, ils communiquent. Et dans cette communication, à travers la SECNA, l'avion est autorisé à survoler les territoires du Mali. Hakilila, Odi m'a respecté, ni fait un kono, m'a respecté. Cela veut dire qu'il y a angle sous roche. Et quelles qu'en soient les Nations Unies, quelles qu'en soient autre structure internationale, il ne peut pas venir sans autorisation. Même nous, il y a une autorisation qui est liée à un document qu'on appelle un plan de vol. Et ce plan de vol détermine tout, déposé par la SECNA. Donc, même nos ministres, Sini Malila, même si une autre structure d'hommes d'affaires doit venir, procédure Mimbala, l'aviation civile suit les procédures, l'aviation civile malienne suit les procédures de A à Z. Si c'est pas bon, ça bouge pas. Et j'ai déjà vérifié et j'ai été vraiment dans cette procédure. Hakilila, et Covidiquement, avion Tuntena, c'était interdit. Mais pour l'autorisation de survol et d'atterrissage, tu déposes la demande à l'aviation civile. Aviation civile, protocole d'État. Le protocole d'État, la présence, au lieu de bien autorisé, et aujourd'hui, dans le cadre militaire, et c'est déjà très strict le moment où le Mali se trouve, un avion ne peut pas venir au Mali. Un avion ne peut pas atterrir au Mali sans l'autorisation des hautes autorités militaires. Les règles n'ont pas été respectées par celui qui est arrivé au Mali avec l'avion. Il n'a pas respecté les règles au Mali. Aujourd'hui, l'État malien a même laissé aller le moment où l'autorisation d'atterrissage n'était pas précis, ou avion et ou tu mets avion même s'ils vont faire des heures et des heures, même 2 jours, ça c'est document où l'avion doit retourner. La autorité malienne, ils n'ont pas beaucoup traîné sur ça, ils les ont pris dans leurs termes, dans leurs considérations, dans leur estimation, ils ont placé dans un cadre de faux et usage de faux qui a été fait. Donc, ce côté, je laisse le choix à l'autorité compétente de travailler dans son domaine. Il faut que, évidemment, on ne rentre pas dans ce domaine-là. C'est un domaine réservé à la sécurité de l'État. Donc,
réservé à la sécurité de l'État. Et le procureur doit se prononcer de cette affaire. Tous ceux qui ont parlé sur les réseaux sociaux, ils ont les grands moyens techniques et les grands moyens en technologie pour contrecarrer, pour connaître tous ceux qui ont parlé sur ce dossier-là. Kida hakilina dɔ bɛ ne fɛ o ɲininkali tɛngu i la i ka kuma b'a yira k'a fɔ ko waleya minnu ka kan ka to pankuru in tun ka don jamana kɔnɔ o waleyaw bɛɛ ma dafa sariya kunda baarakɛyɔrɔ kunda n'i y'a jateminɛ u kɔni jiginna an ka aéroport an ka kɛnɛ kɔnɔ le fait que waleya ninnu ma dafa yala avion tun tɛ se ka lasegin wa munna nin ɲininkali bɛ ka kɛ ni avion tun la segina u jigini min kɛra nin ye sisan a bɛ se ka kɛ ni mercenaires yɛrɛ tun don u jigini u tun bɛ se ka tiɲɛni daminɛ aéroport yɛrɛ la maintenant yala munna avion tun tɛ se ka la segin ka sɔrɔ a ma jigin Mali kan Mali kɔnɔ o ye ne ka ɲininkali de ye. Hakili la ni système min filɛ ka kɛ tan où il faut revenir toujours à autorisation de survol et autorisation d'atterrissage n'o o ma kɛ fɛn min na u bɛ na jigin u nana min ka hokumu kɔnɔna la d'après l'information de l'autorité de l'État malien SAS u nana o de ka hokumu kɔnɔna la hakili la u nana o ka hokumu kɔnɔna la c'est sûr o ka avion bɛ aller-retour minnu kɛ Mali la u ka aller-retour kɔnɔna la u y'a bila dans ce cadre là n'a bilala dans ce cadre o ko de ka avion yɛrɛ nana n'u ye donc a bɛ kɛ i n'a fɔ sisan un vol irrégulier et de SAS entre le Mali et la Côte d'Ivoire mais quel qu'en soit ce vol irrégulier si le vol est spécial l'État malien SAS devrait informer l'État malien, les chefs d'état-major de l'armée de l'air devraient être au courant. Et cet avion ne devrait pas aller à SAS parce que c'est dans le cadre militaire. Ça devrait aller automatiquement à l'armée de l'air. A tun kan ka walawala fana ko golo masirilen taba ninnu b'a kɔnɔ a tun kan ka walawala k'u b'a kɔnɔ u ni fɛn minnu bɛ nalen olu filɛ nin ye et arrivé à l'armée de l'air dans les parkings de l'armée de l'air ninnu fɛnw bɛɛ tun bɛ bɔ k'u bɛɛ walawala k'u to dans les zones de l'armée de l'air mais hakili la SAS d'après le gouvernement malien et le porte-parole du gouvernement malien SAS de une procédure béquée ils ont violé les règlements du Mali. Ça ne se fait pas dans un autre pays. En cas l'autorité malienne est sur sa position. Maintenant, vous savez sur le plan diplomatique. Sur le plan diplomatique. Puisque jusqu'à aujourd'hui, le Mali et aucun pays voisin n'a de problèmes politiques, n'a de problèmes militaires, n'a pas de problème de justice, mais toujours des incompréhensions diplomatiques. Aujourd'hui, le Mali n'a qu'à gérer cette affaire diplomatiquement. Et cette affaire diplomatiquement, c'est encore mieux. Parce que incompréhension B, vice de forme B, procédure aéronautique respectée par la Côte d'Ivoire et par le Mali, ils n'ont qu'à sanctionner et ils n'ont qu'à gérer cette affaire diplomatiquement. Na ala sona kila aya ye watiula malini irishika bolo di ngomala afra ko appareil do nana ni kusu ni se ka dugola tu ma do drone do wa ara dalu do donc olu ka baratene wa olu se ka ni na nyona su ka jamana ni ngala jamana so ni bangulu su ga do jamana kono o manga frontière sécurité te pangulu ko ta fangala i ka ɲininkali diyara n ye hakili la n y'a fɔ n ka kuma tɛmɛnen na sisan ni incident in ni y'a kɛra parce que y a une structure de société SAS qui est au Mali et que cette structure travaille avec MINUSMA. Donc ils ont mis ça dans le cadre de cette structure-là. Donc, au lieu de a contrôler ou bien te contrôler.
Donc, si ça, et sur le plan drone, sur le plan radar, je crois que nous avons volé Beke, et c'est déjà connu, ou qu'à voler nous connaissons là, ou qu'à planer vol B, autorisation interne B, entre et je pense que au Tarano ODE, pour faire une couverture, et que l'incident est venu à partir de cette couverture. Bon, couverture, min flag à Kenny, à Kerangania du Mandela. Et on se dit clairement la question. L'État malien a compris. Mohagam nana, aucun Mohagam est remplacé. Mais Mohagam quand a remplacé, Mohamed Daouma, Mohagam l'a remplacé d'après leurs informations. Mais Mohagam konotani nana, Mohamed Daouma lama. Et au il faut être toujours clair. Commentaire Batemna, il y a eu des fautes graves, des fautes graves, vraiment dans le domaine de l'aviation militaire, civile au Mali, et que ces fautes graves-là, l'État a pris sa responsabilité, et ceux qui ont profité de cette vigilance pour faire rentrer, parce qu'en rentrant déjà, le contexte mercenaire vient, donc pour faire rentrer ceci, ils doivent vraiment bien analyser à maquette en Gansana, à Kera Kundo de Kama, francophone. Et Nakero Kunkama, qu'on soit clair et dire que voilà une faute grave d'un pays voisin vers un autre pays. Mais voilà, mais Moundé n'a est-ce que Mali y a des trucs qui ont un problème interne transféré Katana et Jamana Verela parce que Nia déterminé. Comme il y a fort, le Mali n'a pas de problème de frontière, de problème militaire avec son voisin. Le Mali n'a pas de problème politique avec son voisin. Mais c'est certains Maliens qui, au Mali, se sont transférés dans d'autres pays, et surtout Côte d'Ivoire, et pour vraiment mener des actions incompréhensibles, des actions contre l'État, il faut le dire. Parce que des anciens ministres, un ancien premier ministre dans ce pays n'a pas une situation là. Et il a un commun accord avec ses présidents. Il faut reconnaître qu'il y a quelque chose qui ne va pas. Et c'est nous les Maliens. On a un problème pour Mali. On a transféré dans un autre pays, hors de nos frontières. Et on est en train de semer des troubles diplomatiques entre notre pays et d'autres pays. Il faut reconnaître que l'affaire Muflenye, c'est une affaire purement malienne. C'est les Maliens qui sont en train de faire cette affaire. Sikatala kila ami wafuki wale malo kila anya yekafo anga jamana kono machamaye kalanke rusila. Bi malini rusika tegadi bulu nyoma kama o mamunu ye kalanke no esi ulabenen do kanina ne olukun labenen do kanin wati suku kumewa u magobe muna bi rusila ka bulu anga jamana yere bulu bi u magobe muna yasa u ye kalamunu ke u kansa ka olubla en valeur ka olubla jamana do bulu ka bisila i ka ɲininkali diyara n ye hakili la n'i ye répertoire lajɛ Mali ni Russie u ka partenariat la a ma daminɛ bi formation b'a kɔnɔ et a formation ninnu na a kɛra mun de kun kama olu kun est-ce que olu valeur atteindra aujourd'hui et 75% en actualité des Maliens, 75% des travailleurs maliens, tout confondu, la plupart, les 75% ont étudié en Russie. Il y a déterminé. Du temps de Modubo jusqu'à aujourd'hui, les autorités ont toujours accordé ce partenariat à former des Maliens.
A quoi qu'elle a donné moi? A mangele. Bibina, au Mali, ou Tunkarakana, et résultat Minkanka obtenu. Mali a développement colonial. Sur 100%, il n'y a pas 25% des résultats obtenus. Et il faut les Maliens nous former. Jamana Tedjokono, Minka Jamana déformé Kachano Malien. Profilano, ou bien Dieu reconnaît. Dieu reconnaît. Ni jamana beta kelengele munu taruka irisu ye bourse di munuma. Ye bourse di malien mima. O jamana te min taga chanu malien taye. Et ni a déterminé i ka ɲininkali kɔnɔna la. Ni y'a lajɛ bibina ni kalan mun ye kalan kɛ toute spécialité confondue spécialité bɛɛ b'a kɔnɔ militaire bɛ yen docteur bɛ yen et agronome bɛ yen mais n'i y'a jateminɛ nin domaine minnu filɛ nin ye n'i y'a jateminɛ fana BTP bɛ yen architecte bɛ yen et aviation bɛ yen n bɛ remarque dɔ fɔ sisan. La Russie a formé 15 ingénieurs maliens. Je suis parmi les 15 ingénieurs maliens. Mais Bibina, les 15 ingénieurs maliens, il n'y a que 3 qui sont maliens à bébé Mali Kofé. Donc, il gagne une là. Et n'y a déterminé. Les résultats attendus par la Russie sur le Mali n'a pas été un bon résultat. Où y a formé de, où y a formé, où y a warba de bo, en formation là, où y a déterminé, en presque en benana, mais chamaïto malukono ou signa kabo, muna ou signa kabo, au fana est question d'oeil. Donc n'y a déterminé, Malibe situation minabi, et il soubolo, Mali tout maran kaye une situation corona là. Mais irisi kalando munu ye kalanga irisi la nous kan ka ke Mali kono bibina ou joro ye juma ye et la mauvaise politique n'a pas favorisé la mauvaise politique a massé ka sradi ni kalan ni kalankela nous dala kalana kana Mali la a massé ka ke mais ni ya déterminé démocratie européenne minana pour interrompre pour interrompre et venir s'implanter après Moussa Traoré aux démocraties Norobala. Et il y a la mauvaise gouvernance qui est là-dedans. Mais il y a déterminé au résultat Minkanga obtenu nos 25 Natobo. Bibina, il y a déterminé dans tous les domaines, le Mali est en train de patauger. Le Mali avait des ingénieurs en chemin de fer, des ingénieurs agronomes. Mais n'y a déterminé des ingénieurs en aéronautique, mais n'y a déterminé le domaine ça va de Tunganka qui est Malika, Chloé pour le développement, mais le domaine ça va ou ingénieur n'y a déterminé la politique malienne n'est pas vraiment une bonne politique pour vraiment réorienter ceux qui ont étudié en Russie. Et Bouminambe jatimine fo malien nyana et mounia kalanga irisi jamana na chama mbega na jamana mara le premier ministre il fait partie mais mouna irisu kelembe ka usigi ka lajelike o kalankela munumbe nu be barala mouna état malien tiga ku valoriser mais nous valorisera ou j'aurais mis encore comme pour rentabilité du développement du Mali au joro muna ambe mune kono no rentabilité tena et ni a déterminé volonté politique et ko kele fana be malaya et jamana te a den fait ni a déterminé ko jamana ta den fait jamana don de be jamana wera la il y a des Maliens qui ont terminé qui font communication et réseau ferroviaire au Canada, un certain Touré qui est le directeur général du réseau ferroviaire du Canada, avait terrain hacké géré en minutes. C'est des dizaines de centaines de trains. Et aujourd'hui, son pays n'a même pas un seul train. Et aujourd'hui, son pays est en train de redémarrer un vieux train. Il faut qu'on le dise. Terrain Mimiga a démarré Bibina, c'est un vieux train. Et nous, on devait démarrer pour commencer l'activité ferroviaire, c'est un bon signal.